بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناقض الثاني من نواقض الإسلام من جعل بينه وبين الله وسائطا يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا. قال تعالى: ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. أنا الله تعالى تنو kisi ya nema ko yininka ke ala ka ciden baka na ka so dunge wa na ka so haba sanmo ani mawma mu mana tugola ne barany man kele fo wata si alkiyama joduma mala deli ala kan soro barany man kelo cela otmelen ko ka boy anga walanda be alislamia tien feunde la walanda temele kika donc a fo islamia tien fe tani o tien fen tan folo anyota walanda temele bi tien fen tan flana anga walanda be odeka islamia tien fen tan flana o edumai man ja'ala bainahu wa bain Allah wasa'ita ne mamunye chamanche fendo ini alache ka chamanche fendo ini alache ka franche fendo ini alache o kuma en kora edmai yad'uhum ibe o fen wele ola ka fendo ta ka foko ni fen nebo de bato o be lase Allah ta'ala ma o kela kaburiyo o kela hadamade nyanama doyo wali o kela jirikuru doyo wali o kela fen munyi ka foko nebe ni de bato ni mene masuri Allah ta'ala la men ni de bato o be lado aljina kono men ni de bato o be doni tasuma doni che men ni de bato me do aljina kono ne o haramai ka fendo do in Allah ta'ala ni nyogonche wa yas'aluhum shafa'ata ibe sunnal doni o femas no fe ka foke bo fe bato la hara jodona o beta sunnal doke ala yoro iye o kala moyo o kala fen munye ni e franche fendo ni alache ka chamanche fendo ni alache ka fo kibira masuni Allah ta'ala la ne o fen batoli ka fo ko o beta sunnal doki ala yoro la hara jodona wa yatawakkalu alaihim ebi yera wakali siri o fen mas na infana de la ki jigi seme ola ni mako be fe mona alabolo ebe teme o feinde kasrafe o kala moyo mumbe nyanama yakono wala akala moyo musala kaba wala akala kaburiyo wala akala fe munye ni o fo ka fo ke jigi semele no de la o rebe jigi dlan Allah ta'ala yoro hal no kala alaka cidenye kika don ka fo kafara ijma'an ko tigila ma kafriyala ni don hela bela jeni ka benkai abola Allah ta'ala ka dina kononala kadaka Allah ta'ala ko ama mamunun bala ka boli batoke uluka kuma kan dumai kuma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa o ko boli num batolila ko lu bala ka bolu bato ka soro dale bala ko alabe o dale mala ko alabe ko ala de fana setigi nga olu be bolu bato mun kama
wala sa bolu ka olu masurunya Allahu ta'ala la o ye bolu don oni ala cɛ ko b'o lase ala ma o kama dɔnkɛlaw ko sa silamɛya cɛnfɛn filanan ye mun ye o ye i ka fɛn dɔ don i ni Allahu ta'ala ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a kɛra mɔgɔ dɔ ye e b'o tigi bato ko lahara don na o b'i ladon alijinɛ kɔnɔ i b'o tigi bato k'o de bɛ taa sonali dɔ k'i ye ala yɔrɔ lahara don na e b'o tigi bato k'a fɔ k'e bɛ jigi sɛmɛ o de la k'o de bɛ mako dilan Allahu ta'ala yɔrɔ o tigilama in a bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ wali n'a sala i b'a su bato i b'a kaburu bato k'a fɔ k'o de bɛ don e ni ala cɛ lahara don na hali n'o kɛra ciden de ye i k'a dɔn k'a fɔ i ka baara in b'i labɔ silamɛya diina kɔnɔna la ka d'a kan danfɛn tɛ danfɛn ni ala cɛla la k'i b'a fɔ ko danfɛn dɔ gulonnen don danfɛn dɔ la k'o de b'o lase ala ma danfɛn bɛ danfɛn kalan cidenw cila an ma mun kama k'anw lakalan ka ala ka diina jira an na an ka ala kelebagantiya an kana foyi fara Allahu ta'ala kan k'anw dege ala bato kɛko ɲuman na nka bato in kɛli o b'anw yɛrɛ de bolo anw yɛrɛ de bɛ ɲɛsin Allahu ta'ala ma ne maa mun ye fɛn wɛrɛ dɔ don i ni ala cɛ e b'o de bato k'o b'i lase ala ma e b'o de deli k'o de bɛ ka laɲiniw dilan Allahu ta'ala yɔrɔ e bɛ jigi sɛmɛ o de la k'o de bɛ jɔ e jigi kɔrɔ ala yɔrɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ i ye filankafoya baara kɛ o ye waliya ye mun bɛ bɔ alisilamɛya diina kɔnɔna la a dalilu ye jumɛn ye ala ka kɔrɔna kɔnɔna la ala ko kafiru ma ko ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa ko b'a la ka boli minnu bato o t'o bato la dɔwɛrɛ kama dɛ fo k'a b'olu masurunya Allahu ta'ala la jɔyɔrɔ la o la n'i y'i gulon fɛn dɔ la k'o b'i masurunya ala la k'o fɛn masina in bato i k'a dɔn k'a fɔ i bɔra diina kɔnɔna la ni dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan ye ni mun filɛ nin ye a ka kan an ka hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ Allahu ta'ala ko tuguni suratu tawba kɔnɔna la ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah ko yahudiyaw o y'o ka yahudiya karamɔgɔw ta nasɔraw o y'o ka nasɔrɔ moriw ta k'olu kɛ batofɛnw ye Allahu ta'ala kɔfɛ kumana mun na ni kɔrɔna aya in jiginna a di ko alakirama sallallahu alaihi wasallam o ko ala ka ciden e ni kumakan mun fɔ ko yahudiyaw ka karamɔgɔw ani nasɔraw ka nasɔrɔ moriw o y'o ta k'o kɛ ala ye ala kɔfɛ ko anw dun t'o kɛla alakira y'i kanto ma sallallahu alaihi wasallam ko ɲala o ma ala ka haramun kɛ halala ye aw sɔnn'o ma wa ko awɔ ko ɲala o ma ala ka halala dɔw kɛ haramu ye aw sɔnn'o ma wa ko awɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko yɛrɛ de ye o tali ye k'o kɛ batofɛnw ye o de y'o tali ye k'o kɛ alaw ye o la nin m'a jira k'a fɔ n'i ye maa o maa mun don i ni ala cɛ n'ale de ye haramu fɔ o de ye haramu ye n'ale de ye halala fɔ o de ye halala ye hali n'o ni ala ta fɔra ɲɔgɔn kɔ ka d'a kan e bolo ale de b'i lase Allahu ta'ala ma e bolo e tɛ se ka ala ka alijinɛ sɔrɔ n'ale tɛ e bolo e tɛ se ka kisi ala ka tasuma ma ni ale tɛ e bolo e tɛ se ka solinali dɔ sɔrɔ lahara jɔ don na ni ale tɛ o kama ale mana fɛn o fɛn mun fɔ o ye ala ta ye o e b'o de kɛ o tɛ ala ta ye o e b'o de kɛ i b'ale de bato kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma k'ale de donnen don i ni ala cɛ ko nin mun filɛ nin de ye k'a tigi ta k'a kɛ ala ye nin kɔrɔ tɛ k'a fɔ dɔnnikɛla tɛ yen dɔnnikɛla bɛ yen nka dɔnnikɛla jɔyɔrɔ tɛ k'i k'a don i ni ala cɛ dɔnnikɛla jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ala ye dɔnniya mun kalifa a la a k'o di maaw ma ala ko tan de a ye nin kɛ ala ka kumakan filɛ nin ala ka ciden ko ta de a ye nin kɛ a ka kumakan filɛ nin ala ko a ye nin to yen ala ka kumakan filɛ nin ciden ko k'a ye nin to yen a ka kumakan filɛ nin kan ka kɛ ta de a dalilu filɛ nin de ye dɔnnikɛla jɔyɔrɔ ye nka dɔnnikɛla tɛ don maa ni maa cɛ ka d'a kan ale yɛrɛ ye jɔn ye a mago bɛ ala ka hinɛ la
amago be ala ka aljina na ina fa mago ba ala cogoya muna Allah taala e doni mundama o doni ale ka aljina surali sababu ye ala yɛrɛ ta ma garanti a bolo fɔlɔ jango k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ ta ka siri ale la yɔrɔ mun filɛ na n ka nin faamuya dɛ ala yɛrɛ ta ma sabati a bolo fɔlɔ jango mɔgɔ wɛrɛ ta ka siri ale la maa si tɛ yen bi ɲɛnamaya kɔnɔna la ko ala taala ye mun ka aljina don latigɛ a ye o kɔrɔ ye jumɛn ye k'a fɔ ko ala taala ye garanti d'i ma k'i bɛ don aljina kɔnɔ o tɛ yen nka maa bɛ jigiya ta k'a ɲɛsin maa min ma ne ni sala ta an b'a jigiya ala bɛ hinɛ a la k'a don alijinɛ kɔnɔ ala ka hinɛ an bɛɛ la k'an don alijinɛ kɔnɔ o la ne maa bɛɛ lajɛlen ka alijinɛ don o bɛ ala taala bolo foyi ma bange i ye o ko la fɔlɔ e bɛ maa wɛrɛ gulɔ yɛrɛ la cogo jumɛn na k'e b'o la don alijinɛ kɔnɔ maa wɛrɛ b'a yɛrɛ gulɔ la cogo jumɛn na k'e bɛ n'ale la don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a yɛrɛ fɔlɔ e tɛ foyi dɔn o la ni mun filɛ nin an k'a dɔn k'a fɔ nin ye fili juguba ye o la nin m'a jira k'a fɔ karamɔgɔ mana bonya cogo o cogo a tɛ bato a bɛ bonya a bɛ karama ani mun ka kan hadamadenya kɔnɔ o bɛ k'a ye nka a tɛ kɛ ala ye wa i t'a dɔn i ni ala cɛ e ni ala cɛ la o y'i ka kɛwale ye ale b'i bilasira o ɲuman na ni dalilu ye ani dɔngɔn tɛ i bɛ ala taala de bato i bɛ ala ka ciden kan bato bato ni kanna bato tɛ kelen ye bato ye jumɛn ye ka fɛn kɛ fɛn kama k'a ka diɲɛ ɲini k'i yɛrɛ matanga a ka dimi ma nka kanna bato ye jumɛn ye ka hɛrɛ kuma mɛn mun jɔlen don dalilu kan ka baara kɛ n'a ye o mun n'i y'o mɛn maa dɔ da ka taa ɲuman sira fɛ ala sago kɔnɔna la ni de ye kanna bato ye o de kama an bɛ ciden kanna bato ka ala bato o kɔrɔ ye jumɛn ye ciden ye kumakan mun fɔ anw ye ala bato kɛli la an b'o waleya walasa ka ala ka diɲɛ sɔrɔ walasa ka an yɛrɛ matanga ala ka dimi ma ni mun filɛ nin ye ciden yɛrɛ jɔyɔrɔ ye maa o maa mun tɛ ciden ye sa e tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ mun ka bon ka tɛmɛ ala ka ciden ta kan o de kama dɔnnikɛlaw bɛnna kan k'a fɔ man ja'ala baynahu wa bayna allahi wasa'ita ne maa mun ye camancɛ fɛnw don i ni ala cɛ furancɛ fɛnw don i ni ala cɛ yad'uhum i b'o fɛnw de wele bato wele la k'o bato kelen wa yas'aluhum shafa'ata i b'a ɲini olu de fɛ k'o ta solinali dɔ kɛ anw ye ala yɔrɔ lahara don na o cogoya kelen na wa yatawakkalu alayhim i b'i jigi sɛmɛ o fɛn masinaw de la k'olu de ka jɔ i jigi kɔrɔ ka den d'i ma ka muso d'i ma ka jɔyɔrɔ d'i ma ka wari d'i ma ka nin d'i ma dɔnnikɛlaw bɛnna kan ko maa mun ye nin waleya in kɛ kafara ijma'an o tigilama bɛ kafiriya i bɛ bɔ Alahu taala ka diina kɔnɔna la ka d'a kan diina ɲuman tɛ taa ni nin ye diina ɲuman tɛ taa ni fɛn wɛrɛ donni ni Alahu taala ni ɲɔgɔn cɛ k'o fɛn masina in bato i dalen b'a la ko ala bɛ yen i dalen b'a la ko ala de ye setigi ye nka e ye fɛn wɛrɛ mun ta k'o don i ni ala cɛ k'o bato k'o de b'i lase ala ma o yɛrɛ de ye b'i bɔ diina kɔnɔna la o de kama an k'an janto an yɛrɛ la kosɛbɛ silamɛya cɛnfɛn filanan o de ye nin ye an bɛ Alahu taala deli ala k'an yɔrɔ majanya ka bɔ nin na an ka diina jɛlen ala k'a to an bolo ala ka n'an lafili diina kɔnɔna la k'a sɔrɔ an hakili la k'an bɛ kanda sira kan ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma tile hɛrɛ ala k'a d'an ma k'an kisi a man tɔɔrɔ ma